do kono ko diɲɛ sigilen bɛ dangadenya de kan ne sɛgɛn min kɛ diɲɛlatigɛ la ne yɛrɛ de b'a dɔn ka ɲani ka su ka du dugukolo san k'a jɔ m'a dabɔ foyi kama walasa n bɛ se ka lafiya n'i y'a ye ne yɛrɛ donna soden kelen kɔnɔ k'an da kɔnɔ k'a tɔ bila luwanse la n m'a kɛ dɔwɛrɛ kama o walasa n bɛ se ka nafa sɔrɔ n bɛ fɛn sɔrɔ fɛn min bɛ se ka nafa kɔni e yɛrɛ ka dangadenw t'u danga so kɔnɔ k'u tɛ ko a don ta b'o ta ni min tɛ se ka n ka yɔrɔ sara dɔrɔn ka bɔ n ka so kɔnɔ hɛrɛ bɛ sa a bɛ tile wa soden kelen mɔgɔ fila fila a bɛɛ b'a ka wari sara. Eh putain, cɛkɔrɔba lahara jugu in y'a daminɛ tuguni. Cɛkɔrɔba lahara jugu. Hey, ko buwa gomɛ de wa buwa gamisɛn. Ne tɛ jɛn'a dangadenya yɛrɛ. Mais n bɛ n ka pensilafu kɔnɔ. E bɛ ka sogo kɛ i n'a fɔ e bɛ ka ɲa ma de ka sɔrɔ an tun bɛ k'a sara de. N'i y'a sogo kɛ i n'a fɔ e bɛ ka ɲa ma. An fana b'a kɔ kɛ i n'a fɔ i fana bɛ ka ɲa ma de. An se ka so sara e ka tila k'i sago k'a na ye wa. Sodanin kuru kelen ni n ba cɛ mɔgɔ saba. Bon i tɛ min kalama ne ni n ba cɛ wa n'i ye manamanakan fɔ i bɛ juru la bɔ n ka so kɔnɔ sisan. Wa gamisɛn il faut sécher. Hey, ne tɛmɛna sira caman fɛ yan ne ka se yan koyi. N'i y'a osé n b'i jigi dan. Ne tili quoi n'o dusu t'i kɔnɔ ala k'o dusu t'i kɔnɔ. Wa gamisɛn mais fɛn in la i ma sigi ni fɛn min wa i ɲɔgɔnna fɛn fɛn n'o murubala kɔ b'a ku ta ka bɔ ne ka so kɔnɔ bila koro i tɛ min kalama ne ye ko caman de kɛ dugu in kɔnɔ quoi yanni ka se bi ma koyi i ka bisɛn hali fɛn min tɛ yen n'i ye manamana ko kɛ n bɛ sen fili la sisan batira den aw ye ko dɔrɔguta fɔlɔ ne ye dɔrɔgu min tɛ i bɛ se ka ta Gordon gulɔ min i bɛ se ka o gulɔ ɲɔgɔn min. Gordon vas-y mollo ko t'a la dɛ. Comme i b'i donna m'a bila quoi. E ta e yɛrɛ ta bɛ ka nɔgɔya n bɛ ju ta ka bɔ n ka so kɔnɔ sa. Ale bɛ ko la ni ba cɛ retour wa. Retour b'a la kɛ ne mago bɛ se hey. Mais toilette ta jɔ gila don ka ɲɛ kɔnɔ ni tɛ se sedaga t'i bolo i y'a mɛn wa wa tu vois filɛ ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin ko bɛ taa bon nin ye ne terikɛ den de ye ni ɲɛmɔgɔ den yɛrɛ quoi ne tun y'a dɔn ko nin bɛ taa nɔ walayi nin t'a du don ne ka so kɔnɔ batira den e ka so e bɛ si yɔrɔ min na n b'a kɛ n bɛ mɔgɔ saba de don a kɔnɔ n'o kɛra a bɛ bɔ de. Non. Bois gamse. Mɔgɔ si de tɛ k'i tɔɔrɔ, i dakan de bɛ k'i tɔɔrɔ. An b'i ka so kasa bɔlen kɔnɔ, an tɛ sunɔgɔ sɔrɔ. O bɛɛ la tɔɔrɔlen b'i bolo. Mun kɛra? Sotigiya fɔlɔ de la. Wa i n'i ka mɔgɔ tɔɲɔ bɛɛ, i ye luwanse cɛnni kuranin min na don so kɔnɔna na. A kasa de wa? A ka gulɔ kasa de wa? A don fini kasa de wa? Hali mɔgɔ tɛ sunɔgɔ. Ni mun ye? Wa o t'a bɛɛ bannen ye. A bɛ to sɔn ka tɛrɛwasi jɛngɛni min kɛ ka lajɛ. Bois gamisɛn. N'i ma kanga da n b'i convoqué fɔ ka na. Mɔgɔ lankolon sigilen filɛ. I mɛn ne ka luwanse ta la. Ni cɛnni kuranin ta bɛ dan ne ma. E Ala e k'i jɔ. N'i y'a ye e bɛ so in kɔnɔ bi ɲa ma tɛ wa ni ɲɛnen de ma kɛ i la don so in kɔnɔ n'o man di i bɛ bɔ zo n k'a fɔ zo ma ko zo e ni kamalen min na don so kɔnɔ k'i da ne delila ka kuma i ma fɔlɔ wa i ni gulɔminɛnw bɛ ɲɔgɔn kan so kɔnɔ olu ye fɛn f'i ye n ko kamalen min ni i wɔrɔfɔlu sigilen sen kan olu ka mun b'a la u b'i ɲininka wa ne da ye n ka luwanse wari de ye e tɛ miiri tɛ taa si tɔw bɛ wa fila ni kɛmɛ naani de sara nka ne ye yɔrɔ d'e ma 1,600. E sotigi cɛ ni kakala cɛni e bɛ se ka dɔ fɔ ne ma ne ka sungurubaya la. Mun na ne t'a f'i ye. E ni minɛriw tɛ kelen k'i da i ka soden ni kelen kɔnɔna yan. Minɛri fitinin waledenw. Ne ta ka wusa ne bɛ n ta kɛ kɔgɔlenw. Mun ne ta in yɛrɛ ka koyi e ta tɛ koyi. N b'i kun na kala ta ka bɔ n ka so. O ye tiɲɛ ye. Kakala filaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan. Luwansew kakala sotigi yɛrɛ kakala. Awɔ. Wa n'i y'o manamanakan fɔ n ma i b'i kun na kala ta ka bɔ n ka so sunguruba. Sisan kɔni n bɛna ni système wɛrɛ du in kɔnɔ tuguni u bɛna faamu du kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ so in kɔnɔ n b'a bɛɛ labɔ ka na ni mɔgɔ kuraw ye wala n'o kɛra ni kun bɛ lafiya n bɛ n diya mɔgɔw la don a banna. Ala diɲɛ tɛ faamu dɛ Maɲuma ko yira kun tɛ Ala la
ne mana miiri ka ne cɛ to balo la ne de kun bɛ si n ka ni étage ba in kɔnɔ n ka nin dilanba in sanfɛ mais bi ka ne ni soni kɔnɔ parce que ne cɛ sara papier tɛ ne ni cɛ cɛ ne cɛ balimaw de filɛ ka ne gɛn ka bɔ n cɛ ka du kɔnɔ ko papier tɛ ne ni cɛ cɛ ne ye n ta di masa Aramani de ma ala ne ye ko in bila yɔrɔ min na ne b'e de kɔ. Hey e de kulu ko di cɛkɔrɔba e bɛ se ka tɛmɛ maanifin baliku la cogo la dutigi la a b'a ka du kɔnɔ ka kimi don o ka ɲɛgɛn na ka sɔrɔ i tɛ se ka hali foli i tɛ se k'o kɛ o kɔrɔ. cɛkɔrɔba n'i ye ne don to ɲɛgɛn kɔni na kɔni mɔgɔ min bɛna don ɲɛgɛn na kɔni i b'a dɔn ko dɔ b'a kɔ. ko mana k'i kɔ cogo cogo dɛ i bɛ ka don min ka ɲɛgɛn na dɛ k'a don ɲɛgɛntigi de fɔlɔ sigilen bɛ ka da la. mais ne bɛ e ka so kɔnɔ kɛ mais ne bɛ e ka so de sara. ɔhɔn o don kɛ. o don. i b'a fɔ k'i bɛ se kuma bɛ jaabi cogo la payi e bɛ bɔ ka na ne sɔrɔ yan e bɛna don ne cɛ min nin ye kabako ko da ye. ɲama n'i ɲɛna bi mɔgɔ ma walahi a bɛ k'i ma fitiriwale de ninnu ye diɲɛ fan bɛɛ yala u ma so sɔrɔ ne de ye soden kelen-kelen di u ma u mɔgɔ saba saba u ka sa kɔnɔ k'a wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ u cɛ ni muso aw ma se ka bɛn ko la so kɔnɔ f'a bɛ bɔ ka na k'a bɛna manamanakan fɔ ne ye ni min tɛ gulɔmin na o sunguruba ye ne kolokolo nka n y'a fɔ cogo min na dɛ n bɛna kɛ ten n bɛ nin bɛɛ gɛn ka bɔ n ka so kɔnɔ a bɛɛ. mun kɛra mun de kɛra tuguni. connection position bɛ cogo di réseau ka fisa. i ni réseau ka fisa a ma fisa e t'a kalama. ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa so tɛ so ye mɔgɔ tɛ lafiya an m'an si kɛ nin na wa. cɛ m'o f'i ɲɛna connexion yɛrɛ de man ɲi bi i y'a ta cogo o cogo a hali wifi a si tɛ ka marché fo ka ɲa. petit connexion bɛ ka di yɛrɛ de a ɲɛ bi nin ma walahi non hali wifi a bɛ ka marché sisan. tile yɛrɛ bɛ ne kan o. denmuso walahi i ka nin baara suga ma ye nin ye lamɔbaliya de ye n'i ma lamara i bɛ nin baara suga de kɛ quoi. cɛkɔrɔba ne de don wa. ne de don kɛ a lajɛ kɛ. cɛkɔrɔba o pourtant depuis ne donna so nin kɔnɔ ne ta ma s'i ma dɛ ne bɛ k'i bonya dɛ sotigiya tɛ se ka kɛ molobaliya ye mɔgɔw da la dɛ. ne ma molobali. i ti ka cɛkɔrɔba langoloya bɔ ne da la e bɛ se ka ne mara e ma ne mara ni ne sɔrɔ wa jugu sago cɛkɔrɔ bilalen. e bɛ ka mun de fɔ. tɛ mɔgɔ la. hey ma kankari di walahi gulɔmina den n'i seginna nin kuma kan n b'i ju tigɛ batara den i y'a mɛn wa. cɛ bɛ sɛnɛ de la sinon bɔbɔra kama sa yan fermera. L'exé i kɔlɔsi cɛ i sigi ma ɲi danger kunna yɛrɛ i hakili to i yɛrɛ la quoi. a ka ɲi sa a ka ɲi. sinon don dɔ la n b'i to i b'a fɔ ko bɛɛ ni bɛ. walahi dangaden sɛgɛn ne ci. n bɛ taa yɛrɛ fɔ. yɛlɛ i y'o de fɔ yɛlɛ ka se nin yɔrɔ wa a b'a ju ta a b'a kun n'a kala ta ka bɔ ne ka so yan nɔ. L'exé tant que pétasse b'u sago k'i la ne fɛnɛ ne bɛ n ta kɛ. hey kinajigi nana so kɔnɔ dɛ i y'a mɛn wa. kuma tɛ ne ni cɛ sa kuma tɛ ne ni cɛkɔrɔba langolo cɛ gawa. ne ye nin bɛɛ faamu ne ye janfa labɛntɔla di ne kama yan sigiyɔrɔ cɛ ne b'a to i ye fɛn ɲɛnamaga min tɛ jugunna ye fɛn ɲɛnamaga min tɛ jugunna ye a lamaga a tɛ i ka sori den walahi n'i ye n ka so kɔnɔ a bɛ fɔ k'a kun tɛ nin. cɛkɔrɔba fɔ piki ni pelu. i sigi k'a lajɛ. piki ni pelu hali y'a dɔn k'i ye sotigi ye. ne y'a f'i ye ko ne mago de b'i la wa. i daji kana kɛ n kan dɛ. i daji kana kɛ n kan dɛ. wa nuji bɛ k'i kan nuji bɛ k'i kan e ko e bɛ se ka mun kɛ. hey i jɔ. sotiya bi sotiya sigi min yɛrɛ bi yan fɔlɔ o ye n kɔnɔna fili olu yɛrɛ bɔtɔ don kuma tɛ e ma e y'i ka minɛn na cogo i ni i ka minɛn ka taa ten mɔgɔ tɛ don ne ka so kɔnɔ tuguni. mariyamu ko tɛ la koyi. naamu. n'i k'i ka minɛn tɛ ka bɔ sotiya o. Batuma ça va. ça va calme-toi. kan foyi tɛ dɔɔnin o y'i nalen yan. yɔrɔ jumɛn yan tɛ yan tɛ bi yan tɛ sini a nana cogo min na a la segin ten. buwa gamise ani mɔgɔ min ye nin jɔ cogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ fantanden ye. fantanden don. n'i t'o dɔn n b'o f'i ɲɛna nin bɛ si villa de kɔnɔ
Villa n'a kuturu le bɛ ni fa bolo. O ma ja. E bolo ni mɔgɔ bɛ ka so nɔgɔlen na. Ni mɔgɔ foyi tɛ ka so nɔgɔlen na. I fara ka bɔ mɔgɔ la e mɔgɔ tɔ. I fara mɔgɔ la. Hey, n tɛ fara bi tɛ farasi. Mi, wallahi n'a donna ni ma du fara ka su sera ka fɔ ma tu. Tɔrɔba kelen ta fara. Ni ma fara wa ba ta ka bɔ so kɔrɔ. Ne mɛ ko na cogo min. Hali mɔgɔ tɛ se k'a ka tile ka fɛ sunɔgɔ kɛ sa. Ni ye mun ye? Aw ye ne tɔɔrɔ, an nana yɛlɛ kan, aw ye ne tɔɔrɔ. Ne ko sotigiya fɔlɔ la Ni yan. ye kuma dɔn k'aw ye kalabanciw ni sunguruba ye, ne tun t'a la don so kɔnɔ. An tɛ dɔgɔya dɛ. E ma dɔn k'a ye sunguruba ye k'anw ta. E ma dɔn k'an ladon i ka so kɔnɔ. Nafi. I jɔ. N bɛ kelen f'i ye, e den ni sunguruba surunin. E y'o dunan de b'e kɔ, e y'o dunan de b'e kɔ yan. E ko gulɔminɛ n'o ka fisa n'e ye o. Mɔgɔ t'o kɔ yan. I ni ala cɛ mɔgɔ saba so kɔnɔ, halisa i bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta ko fa tɔgɔma dɛ, ma tɔgɔma. Ni ye mun ye? Nafi. I b'i ka ko bɛɛ kɛ yan nɔ, ne delila ka kuma i fɛ ka yan. I y'a mɛn wa? I bɛna ni mɔgɔ sugu bɛɛ da so in kɔnɔ, ne delila k'i ɲininka ka yan. Mun nana e tɛ ne nɔfɛ mɔgɔ ye k'u to yen nɔ? Wallahi nin ye sunguruba de ye. N y'a dɔn nin ye sunguruba ye. N ye sunguruba, n y'a jɛ. N y'a jɛ. Ne bɛ dɔ bɛ ka kalo wari. N y'a jɛ. N bɛ dɔ bɛ ka wari la. Parce que i ɲɛbɔlen b'o de fɛ. I ɲɛbɔlen b'o de fɛ. E ni Nafi bɛ ɲɔgɔn fɛ, ne b'a kalama o. A bɛ ɲɔgɔn fɛ hali sini. A bɛ ɲɔgɔn fɛ hali sini. Nafi. I y'a mɛn, ne ta ye halala de. I ni bɔ ne nɔfɛ mɔgɔ ni kan, i y'a mɛn wa? I y'a mɛn wa? I bɛ yɔrɔ gɛrɛ de ɲini. N tɛ bɔ. Bon a tɛ to yan. A tɛ to yan. N'i ko cogo min na o de don. A tɛ to yan. Mun de don sa? Batuma. Sotigi t'an to yen, mɔgɔ t'an to yen. Nin ye mun ye? N bɛ na hali sini. Mun ko b'i kɔnɔ? Mun ko b'i kɔnɔ? Alahu akibaru. A tɛ don bi, a tɛ don a sini. E bolo ko dangadenya de b'an kɔ wa? Aw bɛ kalo kelen wari de sara, mɔgɔ kelen wari, mɔgɔ fila bɛ se ka loger an kan cogo di? O tɛ surcharge ya, ni ba cɛ n'a donna n b'a kun ci. Ne tɛ mɔgɔ ka molobaliya la, non. Bɔ Gamzɛn b'an kan, an yɛrɛ dama fɛnɛ tɛ se ka fɔ k'an m'an syndicalisme ɲɔgɔn kan yan quoi. Mɔgɔ si tɛ syndicat ye yan, an bɛɛ bɛ recette de di Bɔ Gamzɛn ma. Ouais, moi partout, je le dis et je le fais. Hey! Pai, e de ko don. I b'a fɔ kuma bɛ jaabi b'i bolo wa? I donna ni kumakan min so kɔnɔ dɛ. Denkɛ kɔnɔ, n b'a fɔ i ka bɔ, i ka segin kuma kelen kan. Cɛkɔrɔba, a kɛ Ala n'a kira kama i ka ne to yen. Dusukasi min bɛ ne kan bi o bɛ ne bɔ sa. N to yen Ala kama, n ka ni lafiya. Cɛsaya de ye ne se e ka so in kɔnɔ. Ni cɛsaya kun tɛ ne bɛ mun fɔ e ka nin bɔgɔso in ye? Pai, i ma ko cɛsaya de yɛrɛ t'i ma wa? Pai, n'o don. Mun y'a to e nana don ne ka bɔgɔso kɔnɔ? Mun i m'a to i cɛ ka étage jɔ i ka taa don kɔnɔ? Han? Mɔgɔlankolon. Kira nana jaabi kuma ka jugu la dɛ. Nin ka fɔ na laban ye. I fa n'i ba kama i ka ne to yen ne ni n ka lafiya. Balima janfa de ye ne se yan. Ne cɛ balimaw de ye ne janfa ka n gɛn ka bɔ n cɛ ka étage kɔnɔ. Ne ka sɔrɔ ka na n yɛrɛ sɔrɔ e ka so in kɔnɔ. A ka ɲi. Komi i ye Ala n'a kira fɔ, ka tila ka ni fa ni ba tɔgɔ fɔ. Kuma la o kama ne yɛrɛ ba kanu kama. Walahi, n t'a fɛ ka kuma ko kɛ min bɛ n ba tɔɔrɔ, a su tɔɔrɔ, kuma tɛ a ɲɛnama ma. O kama n bɛ yafa i ma. E ko e cɛ de fatura wa? Awɔ, ne cɛ de fatura de. O kuma mun y'a sɔrɔ? Ne cɛ dara ka sa. Bana kungurunin. Ne cɛ balimaw y'a yira ne na ko papier tɛ ne ni n cɛ cɛ. Ka ne gɛn ka bɔ du kɔnɔ. Ka ne ni n denw gɛn ka bɔ du kɔnɔ. O de la ne nana ka na ni n kun lafiya yan. Ala. Cɛsɛya ma ɲi dɛ. Ala, cɛsɛya ma ɲi dɛ. Kila kasi. Ala. Cɛsɛya de kɛlen bɛ ka ne seni yɔrɔ in na yan. Ala. N bɛ jeli kila kasi. Ala. Ayira ala la. N'a sɔrɔ papier kun bɛ ne ni n cɛ cɛ ka se nin niveau in ma a kun tɛ se nin bɛɛ ma. Akayisa, i mamu taa. Nin gɛlɛyara dɛ. Ne yɛrɛ tun y'a dɔn k'a fɔ ko nin cɛ sara. Hali ne tun man ka so sara minɛ nin na. Yan'a mago ɲɛ waati cɛ, nka a bɛ kɛ cogo di? Wallahi, ni ne ma fɛɛrɛ ɲini nin kamalen na, ni ne kɛtɔ filɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka don ne ka so kɔnɔ, ka siyɔrɔ ɲini, k'i da, a tɛna wari sara ne ye foyi. Ni dugu jɛra dɔrɔn k'a bolofɛnw cɛ dɔrɔn k'olu fara ɲɔgɔn kan ka t'olu da ye. Wallahi n ka lajɛli ye san ka na, ni sanji nana bi yan, sanji ka nin wulukulu ci, a tɛna don ne ka so kɔnɔ, a nana cogo min na a bɛ taa ten. Tiɲɛ don, nin ye ninnu kalo 3 de. U tɛ ka se ka ne ka luwanse wari sara. Wallahi bi kɔni ne ka luwanse wari n'a ma di ne ma, duguba tun y'u fu Malika ka mɔgɔ du kɔnɔ fo ka ɲa.
me taa sigi u dala sisan u bɛna sɔrɔ yan u bɔ kan sɔrɔ yan hey ay bɔ a b'a kɔnɔ k'u ta kalama k'a bɛ yen walahi a bɛ bɔ a bɛ na ne sɔrɔ kɛnɛma yan nɔ kalo sabari ko n ka luwanse wari tɛ ka se so musokɔrɔ joli han ani gulomina kelen wallahi a bɛ ne ka wari di a bɛ wuli ka na hey a bɛ bɔ wallahi a bɛ bɔ a bɛ bɔ sa a b'a kɔnɔ ko n ta kalama k'aw bɛ yan a bɛ bɔ ka na n sɔrɔ yan a bɛ kɛ nin bɛɛ la a bɛ na ne sɔrɔ yan foyi ma jugu wokɔnɔfɛn ma n tɛ bɔ i da la o ka jugu i ma dɛ a bɛ na n sɔrɔ yan a bɛ ja in yɛrɛ o cɛ a tɛ bɔ buwa gamse i sera sabali tɛ sa dɛ kuma nege foyi de tɛ ne na bi mɔgɔninfin ni de wa wari de wari i tɛ min kalama dɛ wari ne ka wari n mago b'o de la ɔhɔn i ni i sara bi o i ma sa bi o ne ka foyi t'o la ne m'i bana koyi i ka sufɛ yala a n'a ka manamana ko o de filɛ ka bana lase ma nin dɔwɛrɛ tɛ dɛ n ka wari n'a ma n ka wari de a b'a kuta ka bɔ n ka so kɔnɔ i kelen tɛ o a bɛɛ de don foyi m'e kɛ cɛkɔrɔba ni sen kelen ta dɛ ne ka teri juguya tɛ teri jugu cɔkɛrɛw sigilen filɛ ne i fara ka bɔ ne na bi dɛ wa n tɛ fara i ka ko nege tɛ ne na bi dɛ kulo bɛ ne na ala an bɛ ɲɔgɔn na wariko dɔrɔn de la koyi an bɛ ɲɔgɔn na wariko dɔrɔn de la a manamana ko kɛ a i bɛ taa min ɲɛgɛn na ne ka ɲɛgɛn tɛ bilahi i tɛ taa ne ka ɲɛgɛn na ni ma ne ka wari di i tɛ don ne ka ɲɛgɛn kɔnɔ n'i ma bɔ yen n b'i sen tɔ kelen kari dɛ a kari n'i ye muso ye ka ma walahi i tɛ don ne ka i tɛ don ne ka ɲɛgɛn na i tɛ don i tɛ don ne ko mɔra tata de bɛ yan hey e bɔra min cɛw n tɛra n ka lasi ni basi la walahi e fa ni misɛrɛ wololi la e k'e lajɛ e ɲɔgɔnna ka so ban dulɔ min na n'i ye ɲɛ kuma de ye hey i kaga a fila ka b'i wolo sa cɛkɔrɔba hey walahi don do a y'a du ta ka bɔ n ka so kɔnɔ a bɛ bɔ dɛ walahi a bɛ bɔ sibiri ka ja tori na nka an ta o tuma an jɛra ka so wari sara ɲɔgɔn fɛ ni n'aw jɛra k'an ka du san wa an jɛra ka san de han cɛ duko tɛ sa lɛgise duko don dɛ ni duko do fisiki dɛgu i ka du dɛgu an mago foyi t'a la ɔhɔn wa fana k'a ku ta ka bɔ n ka so kɔnɔ mɔgɔ lankolon gulɔmina i bɛ taa min walahi a bɛna don ne cɛ min ne ka so sara kɔnɔ a tɛ sigi mɔgɔ si la bi tile ka don i ka n ka wari ta ka jan i y'a mɛn wa tile ka don i ka n ka wari ta ka jan mɔgɔ lankolon aw tɛ miiri aw tɛ jasi aw don ne ka so kɔnɔ a ye ne kɛ wa n tɛ wari ta ka di ma dɛ n bɛ bɔ ni sanu de ye ka da i kuncɛ ko jabaranin na a filɛ walahi sunguruba tɛ malo mɔgɔ ma nin sufɛ yalala tɛ malo mɔgɔ ma a filɛ n ye n ka du jɔ walasa n bɛ se ka n da musaka sɔrɔ a la u kɛlen bɛ ka to kɛ manamana ko kɛyɔrɔ ye nka a bɛ bɔ k'an ka wari jan n ka wari bɛ di n ka wari bɛ di dɛ Bamakɔ de Sudan ɲare koyi bigini ni parimɛri ka ni sɔn kura in sɔn in jara de koyi ayi a ye sɔn min bɔ fɔlɔ la o ma ja ka tɛmɛ ne kan sɔn kura in yɛrɛ de jara ni sɔn bɛɛ na n ka ni sinapu kɛ dɛ na show sinapu mondial non bigini ni parimɛri ka sɔn in ka di koyi ni ne yɛrɛ ye sɔn in mɛn kɔni ne bɛ togo togo ne t'a dɔn bon regarde non c'est un enfant putain foire na a daminɛ n sen na ka yɛlɛ dɛ waliden na ye sa a bɛ bɔ ni ni fini sugu ye so kɔnɔ sɔn jara de koyi ba b'a kalama non si tɛ foyi bigini ala kana fosi k'aw la wa parce que a bɛ bile de dun sɔn jara koyi bɛɛ ye kungo de
ne kɔni fana bɛ n ka gulɔ min dɔrɔn foyi kana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mais tant que y'a gulɔ tout est bon a je ne taara quoi. ne bɛ n da dɔn ni gulɔmina in da la wa fakɛla ye n bɛ nin jaabi sa a bɛna n minɛ k'an bugɔ k'an faga mɔgɔ tɛ kare kɔnɔ min bɛ n bɔ a bolo ne yɛrɛ bɛ n ka sinapu la ne tɛ e ka tan tɛ ne bolo yɛrɛ. Alhamdulillah la bila cɛ sogo na yɛrɛ sumalen bɛ bi dɛ tellement que mɔgɔ girinna sura n fari bɛɛ donni ne don ɲɔgɔn na jɔn ka taa n sugunɛ dɔɔni kɛ dɛ ayi ala tɔ foyi yɛrɛ tɛ ne la ta l'exé clochard na fɔlɔ na dugu ma jɛ fɔlɔ dɛ na kuma caman nege tɛ ne la sa a nege bɛ ne la non n ka luwanse wari jumɛn n ka so wari cɛkɔrɔba a tɛ ne yɛrɛ kun tɔ foyi yɛrɛ tɛ ne la ta walayi a filɛ sugunɛkɛ de bɛ ne la ne tɛ kuma caman ɲɛ dɛ n wele kun fɔ yan ba a kɛ duguma taa kɛ duguma dɛ n b'a k'i da kɔnɔ de ne da ne ko munna ko sa ni mɔgɔw ye bonya i t'i yɛrɛ to bonya kɔnɔ dɛ est ce que ne kuma ne fɛ n y'i fɔ dɔrɔn i tɛ to bonya kɔnɔ wa ne ma ɲi bi dɛ tɔ ye ne ka luwanse wari di tun n ko ne ma ɲi bi dɛ n'i m'a di ma i kana to n na dɛ jugu sago cɛkɔrɔ k'an sigi i sen kan dɛ yan han wala n tɛ yafa i ma diɲɛ fara lahara kan ala kama sa fo n sen tɛ lafiya ma cɛkɔrɔba ala kama sa k'an sigi i senni kan k'an sigi de yan bi wɔrɔbuni nin bɛ cogo di ni don ko ta a bɛ cogo di wala ni nimisara aw don ne ka so kɔnɔ ne tun y'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛɛ ye sunguruba ye tan wala ne tun t'a dɔn wa sungurubaya wari o de bɛ kɛla k'i ka so sara an n'e bɛɛ ye kelen ya koyi o wari e b'o de k'i kɔnɔ sɔgɔma i b'a k'i kɔnɔ tilegan fɛ e bɛ dumuni min kɛ e b'a sɔrɔ cogo dɔ wa n wɔsi o y'i wɔsi de la e bɛ ja so min kɔnɔ wala e m'a fɔ an ye sunguruba de ya an bɛ wari sɔrɔ l'o de la o e ɲɛ tɛ ne la sura ne taara dɔ ye ne giri o ye 22,000 de di ne ma mais e ka luwanse wari tɛ yan a tɛ d'i ma wala ni ma di ni ma taa gendarme na i nɔfɛ i k'a fɔ ko tu ni ma gendarme wele kama i k'a fɔ ko tu ne olu yɛrɛ ye ne olu tɛ se ka kuma o n ko ne nana n ta kama de est ce que i b'a kalama yanni a bi jan ka jan dɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la o ne bɛ taa ɲɛgɛn na fɔlɔ a nege tɛ ne la n ko i mana ko dɔn cogo cogo wala i tɛ ko dɔn komi ala ne bolo ka taa n yɛrɛ kala ye ne hakili n ko nin ye mɔgɔ ɲɛnamaw de sunguruba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ b'a sotigi bonya ninnu tɛ se nin fɛ ka ne ka wari sara k'u kɛ tagabɔ n t'a dɔn n bɛna nin daga tagabɔ n dala cogo cogo wa n'i ma n kɔlɔsi ivoirien denni a bɛ mago sa gulɔ buteli kelen 400 ni ba cɛ o ka ca kɔ ni ye jɔnni mankan ye fo n ka gɛrɛfu kɛ nin ko la an tɛ dangaden n denkɛ na yan dɛ gogɔrɔba den tɛ ne yɛrɛ ni n ba cɛ den tɛ ne ye parce que ne bɛ k'i bonya parce que je te respecte quoi sinon ne kɔrɔmuso de ye tɛgɛ foyi c'est un grand sœur aw tiɲɛ minɛ mais n'i y'a ye fana bɛ mɔgɔw bonya ni ne y'a f'i ma ko n dɔgɔnin i bɛna fɔ sisan ne ma ko tanti o de la ne y'i wele ko n den o ye bonya kɛcogo dɔ de fana ye faba tɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka an ka dutigi cɛkɔrɔba in ka ko la gɔrdɔn ne ma foyi faamuya ni cɛkɔrɔba in ka ko la cɛkɔrɔba in tɛ faamu minɛcogo foyi t'a la bɛɛ tile b'a mankan su b'a mankan ma nɔgɔ minɛ ka di ni gɔrdɔn ye ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛna minɛ cogo min na i bɛ ala ko dɔn ala ko ɲɛdɔn ka di ni gɔrdɔn ka ko ye i kɛ cogo o cogo gɔrdɔn bɛ don i ka 18 kɔnɔ mais i janto i ka jɔ la dɔrɔn et puis
a tɛ seli a tɛ sun a tɛ jaga bɔ wa a bɛ taa misiri kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 wa don 2 kɛrɛnkɛrɛnnen don dɛ jumadon ani dimanche don jumadon o ye layilala ye a y'a di Ala ma dimanche o ye furusiri le dimanche Allah c'est le jour de mariage ne bɛna kɛ cogo di sa ne bɛ se ka cɛkɔrɔba in faamu mais a kokɔrɔba tɔni min yɛrɛ la e bɛ se ka gɔrdɔn pisiko minɛ e bɛ se k'i bien profiter wayi ni sikɔrɔba yɛrɛ o ma sa dɛ si to yen ala ni sabantigiw bɛ baara kɛ parce que a filɛ muso t'a bolo den t'a bolo ni ba cɛ hali ni jigiya t'a bolo a jigi y'a ka dunni kelen ye dɛ ni cɛkɔrɔba sijɛ ye ni cɛkɔrɔba sijɛ i bɛ bɔ fu safu dɔn l'exil ye bɔ fu safu de ye bɔ fu safu kana kɛ bɔ fu safu ye wa ne fa terikɛ de don ɲamɔgɔ denba wa si kɛ tan ale bɛ laban o ye ɲɛ b'a la nin ne ka l'exil bɛɛ ye kelen ye o contrat yɛrɛ ale ka fisa ni ne ka l'exil ye cɛkɔrɔba mana wusaya ne ka l'exil fana an b'o kɛ cogo di parce que du b'ale bolo ne ka l'exil dun bɛ luwanse de la wa ne de b'o kalo sara pe tile 2 in na ni n ba cɛ bɛ n'a bila ka taa village la e de fana b'o ka luwanse wari sara parce que a nafa ka dɔgɔ ne tɛ se ka n doter ka tila k'ale doter quoi a ma nɔgɔn yan dugu wari ala k'a nɔgɔya n'u m'i ɲɛ yɛlɛ yan walayi u b'i ɲɛ yɛlɛ a ko ma nɔgɔn mɛ eri ka bɛ kɛ Antle. an b'a ni tile A bɔ gamsɛ. Nara ku mako b'e la. ne ya Awɔ. sigilan ta ye ayi i sigi yan Anti. nba Somɔgɔw. baasi tɛ yen Denmuso ka kɔɲɔ, denmuso min ka kɔɲɔ kɛra ni f'aw taara kɔɲɔ a furusiri la. ne alimami ye min fɔ ni n taara o la O de ko don. A n'a buran a nimɔgɔkɛw de bɛ ɲɔgɔn na. I ma ye a n'u tɛ ka se ka bɛn. Cɛ de sera ne ma sa ko a bɛ se ka na tile 2 ni kɛ n fɛ yanni fɔ ka bɛn ka sɔrɔ ko la. O y'a kalama ne ye sinamusotigi de ye. A ka taa don ne fɛ ni sinamuso cɛ ma a maloya ka bon. Ne tɛna se ka kunna wuli sɔrɔ a kɔnɔ. Ne kun bɛ na n'i fɛ i ka soden kelen di yan walasa a bɛna tile 2 kɛ yan yanni ani cɛlakaw ka mankan ka ban cogo min na o de kun ka di ne n se kun bɛɛ ye ma o de. i nakan mɛn n y'a faamu sisan e ye sinamusotigi ye e t'a fɛ i sinamuso k'a dɔn ko i denmuso n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na o tɛ wa donc ka fɛɛrɛ kɛ i denmuso bɛna bila ne ka so kɔnɔ o tɛ wa o tɛ wa. o dɔ kɛ. komi e ye ala ɲɛ sira ye jɔn ye ne tɛ ala ɲɛ sira ye jɔn o tɛ e ye alijinɛ kɔnɔ den ne jahanama kɔnɔ den o tɛ wa ne de ye kojugu bɛɛ kun ye o tɛ wa kojugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ne de fɛ yan sungurubaw gulɔminaw malankolon a bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ne fɛ o tɛ sa ne de ye ɲamanton ye n'a ye den tiɲɛni mun wolo a bɛ n'olu di ne ma yan nɔ. mais buwa gamisen bɛ kelen f'i ye a bɛ ka na ne b'a so de sara a tɛ ka na don e fɛ. e b'a fɔ ko wa taa kun a bɛ ka na so de sara mais a bɛ se ka kɛ min ye ne den sɔrɔ nin e denw fana a ɲɔgɔn bɛ se k'e denw sɔrɔ n'i ɲana dɔ den ma dɔ fana bɛ ɲɛ i taw ma yɔrɔ dɔ la o tɛ tiɲɛ ya mais n'a fɔra ne sere ma e dun tɛ ka ne den ladon i ka so kɔnɔ fu la fo ne de bɛ k'a kalo sara sara mais o kuma yɔrɔ bɔra min n'a kɛra e bɛ jɔ ko sungurubaw ni dulɔminaw k'olu mara yɔrɔ la ne den furula o minnu bɛ e ka so kɔnɔ est ce que olu furulen don wa e minnu mara i ka so kɔnɔ olu furulen don wa olu dɔ bɛ furu la mais ne den don a ja o furulen don ko de y'a sɔrɔ ne y'a mɛn a bɛ ka na ne fɛ yan o ye ko n'a kɛcogoya de sinon. bamananw ko ten ko sɔn t'i pan a den ka ŋunuma n'i y'a ye denmuso cɛ y'a gɛn dɛ a bɔra e de la o n'a sɔrɔ muso ɲuman kun don a cɛ tun t'a gɛn so in filɛ k'a minɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 a si tɛ ne den ye
muso t'a kɔnɔ n den t'a kɔnɔ wa den yɛrɛ tɛ ne fɛ kabini ala ka d'a ma den sɔrɔ ne mago tɛ den yɛrɛ la kina siga la fiyewu e yɛrɛ kuma kan o ye cɛkɔrɔbatɔ n bɛ mun fɔ den a cogo di ta kungo minɛ da la ne ma tila o la fɔlɔ n bɛna mun kungo ta ka bila n yɛrɛ da la ni ne ala y'a kɛ yanni n sa don cɛ n bɛ nin dun feere ka wari ka taa n den faso la an ka dugu la a banna a bɔ e fana bɛ taa dɔ ka dugu la dɛ ayi n bɛ taa n fa de ka du kɔnɔ ka taa so jɔ ka yɛlɛma kɔnɔ kina siga la fiyewu k'i ka du feere o awɔ ka t'i faso la ka t'i sigi dɔ den fana k'a kɛ ye ayi o den t'a kɛ ne ye ne yɛrɛ wɔsi n yɛrɛ bolo wari o de bɛ don ni mɔgɔw cɛ mɛ a kɛra cogo o cogo n'i dɛsɛra dɔ min dɔ den b'a k'i ye o tɛ tiɲɛ ye ne mago tɛ o la sa n ko mago t'o la hey kuma in ka ɲi ta i den tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ka t'i den bila ye e mago t'i ka so sara de la n mago t'a la n y'a faamuya ni n y'a faamuya sisan e ta e bɛ ne de ko kɔ e tɛ ne den kɔ e ka nin e lamɛn t'o sa kɔ dɛ e bɛ ne de kɔ ko kuma ko mun bɛ ɲa fɔcogo mun bɛ tiɲɛ fɔcogo wala i nana kuma fɔcogo jugu de yira n na e ye malankola de yira n na wa e ye kalabanci de o kalabanciya kelen de o de y'a to i denmuso fɔlɔ cɛ y'a gɛn ni muso n'i ma ɲa i cɛ b'i gɛn a bɛ wulu gɛn o diyagoya de buwa gamisa an ka to tan sa ne ka du tɛ du wɛrɛ bɛ yen ne bɛ taa so ɲini yɔrɔ wɛrɛ n den e m'a dɔn ko so bɛ fan wɛrɛ fɛ ka na ne fɛ yan n'i nana ɲininka n bɛ ka nin da ye n b'o fɔ dɛ ko so lankolon bɛ fɛ e yɛrɛ ka so kɔnɔ doni haramuya ma nkalon tigɛ koyi kelen tɛ parce que ne mɔgɔ nana ni den furulen kana bila e ka so kɔnɔ yan a tigi bɛ tila ka na jogo kolon de ta parce que mɔgɔ minnu bɛ e ka so kɔnɔ yan bɛɛ n'i jogo i den bɛ tila ka na o bɛɛ n'i jogo bɛɛ n'i jogo ne fɛ yan nɔ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yan nɔ ne fɛ e cɛkɔrɔba ɲɛnama de mais ne t'a dɔn ko e fana ni cɛkɔrɔba sugu de o sugu don dɛ awɔ ne t'e dɔn e k'a ka ɲi sa k'an bɛn ne t'a ne bɛ ɲininka e ko k'e furulen don wa e k'e lajɛ nin ye muso furulen jugulamɔgɔ ye kɔfɛ a lajɛ fini min b'i la o tuma e ɲɛ de b'o la ni ɲɛ b'a la kɛ ne nana soko de la ne mana k'i ka forme lajɛ koyi ne nana de k'i ka so de diyan a fɔ i bɛ ka nin yɛrɛ yira cɛw la ne nana i ka so de diyan n den ayi n filɛ bɔn ni de ka di ne cɛ ye min ka di ne cɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ cɛw jurumu de sɔrɔ tan a bɛ k'u hakɛ cogo di tan a bɛ k'u hakɛ de sɔrɔ k'u hakɛ sɔrɔ jiri bɛ ye nin ɲɔgɔnna ta ne t'a kungo ne muso tɛ min bolo tɛ muso furu ne muso i tɛ muso furu dun an bɛ muso jumɛn furu dun muso y'a bɛɛ yira n na kɛnɛ kan ka mun bɛɛ yira la aw de b'u lajɛ o aw de fana ko k'aw ɲɛ tɛ tɛmɛ muso parili la ne ko k'i ɲɛ tɛ tɛmɛ o la kɔni ne denmuso cɛ ma gɛn a bɛ jeni de gɛn na ne ka taa yɛrɛ cɛkɔrɔba ne t'e lamɛn yɛrɛ kuma yɛrɛ tɛ ne so da tɛ kelen ta ɲɛ a ka ɲi hali ni ye denmuso cɛ fɛrɛli yɛlɛma awɔ e k'a ka ɲi ne denmuso cɛ a sa furu la ala k'o kisi o ma a tɛ a sa furula tɛ la dɛ ala k'o kisi o ma e denmuso cɛ fɛrɛli ma a bɛ taa ni yɛrɛ ye e k'e lajɛ n tɛ provocation yan